Prévisions kanibagaw jamana kono ani jamana ko ka nga folbe aw bela jene ni wati na amunu sona ka Cherifla jabaran suganti walasa ka se ka sariya tabolo famu jamana forba chaw ka bara ku don bi anambe anye hakilina jumema o de ye samie ji walangatali no ye jizongo e Bamako abe sandamabo jizombe na fo cheni bike ala kumado ni anye misalita salonka ni obena alamisa doma mekalo kile tan woro san bafla ani tan kono don jibedebele nana Bamako ni ay chenike fokata se ma chaman borane unina anga pombier la kawye bilamundi obise ma tan woro la ubonna unina ni ansegira o kofe san bafla ani tan saba Bamako sida folola no e commune 1 jiko kasara belebele keraye ni anfana karamoga Said Shiru Usmane Marane Aidara ay deme belebele kala o inondation akara sababu kama bisaba ani koku bona unina bolofɛnw caman tora ala bagamsanu tara jibolo ola angu anna ansigi few jogo kasara wɛrɛ kana kɛ ɲina an ka sɔrɔ kana kuma o ko kan an bɛ mun kɛ an bɛ fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɛ kana ni maaw ye maa minnu ka baara ɲɛsinnen don ninnu kunbɛli ma u ka se ka na anw bilasira ka kuma an fɛ ni anw yɛrɛ jogo b'a la u ka se ka anw bilasira o la o de kɛra sababu ye an nana ni maa ye bi maa min ni ale fana ɲɛsinnen bɛ ni ma o ye inspecteur général des eaux et forêts Ousmane Siribe, directeur national de l'assainissement et du contrôle des pollutions et des nuisances d'ENACPN ni alebo okonabi o chagedain saniyako ni sigida nogoko na degunanko kolosidi nyamogo kalvalembe ale labi anale masala forêt sedo ka bla DENACPN kunabi anga se ka don fere mun bolo dale me wala sa jiga wala ngatali ala ka se ka ankisi amanyina Bamako kono hakaja kabla mali yere kono ale na famiyadi di aw malabi ni aw yere fana jogo do bala ana se ka aw fana blasera am se ka fere mununta wala sa ala ka se ka ankisi jiga wala ngatalima olanga mawolele inspecteur général des eaux et forêts Ousmane Siribe amafo asona kana anga jemka kono bi wala sa ka se na famiyadama mon général ibisimla ça ina nga wolele jabi hajarani ami foki wala mando ni anga sigi hakilna abina nekabi les prévisions des inondations saisonnières ou des prévisions des inondations saisonnières ni jiko kasara jita wala katali hakaja am saka fo jizo yere nalima fere mun saka boloda kan kishi ama ni ala sona amena ode kabi défi et perspective kololo mun bala fere mun saka soro masala abina bole nekabi Mon général, ame sagi ki foto ni. Abe sandama bo ni samedona sera ame joroka hami jiko kasara la. Anda sera sanfla doma mi 2013 commune 1 ani 2019 commune 6 ani commune 5 konana ni ji wala ngatala fak anana ke sababu ka chenna se mawma. Ame yoro mina bi emi kal blame DENACPN kuna bi fere jumɛn tambe walasa caniveau mun collecteur mun be u ka se ka labɔ ji ka se ka tɛmɛ siraw sɔrɔ ni bɛ se ka n bilasira an kunnafoni n'o ye. Ok Suntura n b'i fo ka Cherifla TV fo ka ɲɛmɔgɔw fo a ka nin waleɲuman dɔn in ka ɲɛsin jamanadenw ma n'o ye ka nin ɲɔgɔnna jɛmukanw sigi mɔgɔw bɛ se k'u hakili faamuya fale cogo min na jɔn ka faamuya sɔrɔ kow la ka tila ka dugawu kɛ minnu fatura salon jizonbonko la ala k'u dayɔrɔ suma u bɛna an ko kitimi ala k'o nɔgɔya an n'u bɛ taa jɛmi ala k'o fana nɔgɔya ala k'an yɛrɛ k'an ta don ma kɔnɔ o kɔfɛ an bɛ dugawu kɛ an ka jamana ye sunkalo in tɛmɛ ko ɲuman ala k'a nɔgɔya ye an bɛ bato minnu k'a kɔnɔ ala k'u minɛ ye diɲɛ bana bajugu min b'an fɛ yan bi yarabi ala k'a ban jamana kɔnɔ gɛlɛya min b'an ka kɔrɔnfɛla la ani an ka centre la ani jamana fantɔ fɛ ala k'u ban ala k'o k'a kɛ ala yɛrɛ kama ani an ka kira Mamadu ba sallallahu alaihi wasallam kanu kosɔn donc n bɛ fɛ ka min fɔ jizonko la Bamako tiɲɛ don san o san can caman kɛra ji bɛ tiɲɛni kɛ Bamako o sira la gouvernement ye baaraw boloda o san o baara in bɛ boloda n'o ye ka an ka ji tɛmɛsira
la kumabaw n'an ko ma collecteur ala la misɛnmaninw n'o caniveau ye k'olu labɔ alors o labɔli bɛ boloda san o san an bɛ don min na ko bi déjà maa minnu kan k'a baara boloda u sugandira ka ban wa musaka fana bɛ yen musaka bɛ yen u sugandira seulement papier de bɛ tɛmɛ sira dɔ fɛ sariyaw kan ka bato papier tɛmɛ sira fɛ an bala k'o dɔrɔn de kɔnɔ donc o sira la nin kalo yɛrɛ kɔnɔ ni ala ma basi kɛ a baara bɛna daminɛ mɔgɔw bɛna ye donc collecteur ba fɛn o fɛn Bamako k'a bɛɛ kɔnɔ labɔ k'a labɛn ka bila o t'a bali an bɛ ɲɛfɔli kɛ sigida mɔgɔw ye k'u hakili to u yɛrɛ la ko k'i sɔrɔ siɲɛ kelen a k'i sɔrɔ siɲɛ fila i yɛrɛ kan ka labɛn dɔ sabati gouvernement bɛ dɔ kɛ dɛ mais an yɛrɛ kan ka se ka dɔ k'an yɛrɛ ye jango min y'an sɔrɔ salon o kana an sɔrɔ sigida la tuguni donc o baaraw boloda la an bɛ ɲɛfɔli kɛ ka sensibilisation kɛ ka ɲɛfɔli kɛ denw ye u k'a faamuya donc peut-être débat tɔ la an bɛna don a la détail minnu b'a la an bɛn'o ɲɛf'i ɲɛna. Mon général nin diyara n ye kosɛbɛ an bɛ fɔ ni kumadan bila ye ninnu na an bɛ yɔrɔ min na sisan an bɛɛ jɔrɔla ka hami 16 mai 2019 16 mai 2020 o bɛ hakili la jigin koba la o ko in est-ce que ni salon ta kun kɛra jamana ɲɛmɔgɔ jigira duguma ka na a ɲɛfɔ ka tila k'a tɛgɛ ɲɛsin maaw ma minnu ye collectivité ɲɛmaaw ye mairelakaw salon ɲamakɔrɔ commune 6 la a taara ye kɛrɛnkɛrɛnna fɔ an balimakɛ dɔ kɛra sababu ye ka maa caman ni kisi n'o ye Mamutu Jara ye o senfɛ o foli senfɛ a y'a tɛgɛ ɲɛsin maire ma k'a fɔ mun ye collecteur ni caniveau ninnu ye u k'u jɔyɔrɔ k'a la an mun ye administration ye lien jumɛn bɛ aw ni maire cɛ nin baara la an bɛ don min na ko bi. ok Sador fie collecteur ninnu filɛ n'i ye maire ta bi tellement an yɛrɛ bɛ fɛ an n'u ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ a ka gɛlɛn i k'an ka service sɔrɔ bi Bamako yan bi min b'a damana bureau kɔnɔ maire de kan ka sigiyɔrɔ di ni ka baarakɛlaw ma donc an b'a fɔ an ka service ma ko service local de l'assainissement commune kɔnɔ SACPN u bɛɛ bɛ maire de kɔnɔ ye a kun y'an bɛ se ka gɛrɛ ɲɔgɔn na an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka baara kɛ et déjà collecteur fɛn o kan ka labɔ a bɛɛ yɔrɔ dɔn de don bi a bɛ taa fɔ collecteur mètre 1000 ni kɔ la gouvernement y'a musaka di ka ban a bɛ taa fɔ 200,000 n'a kun kan fɛn na o t'a bannen ye koyi gouvernement b'o di san dɔw la o ye ɲɛbila de ye mais plus on avance dans l'année n'u nana ye k'a fɔ ko ni nin fana ma kɛ a tɛ ɲɛ u bɛ musaka wɛrɛ bɔ donc an b'o de la san o san ka taa maintenant maire an t'a foyi kɛ n'an'u ma bɔ ka taa lajɛ an ka jate la nin de kan ka kɛ sisan ni nin kɛra a bɛ kɛ sababu ye ji tɛ tiɲɛni k'an fɛ yan o sira fɛ fana an n'u bɛ jɛ k'a ɲɛfɔ sigida mɔgɔw ɲɛna ayiwa a hakili to nin yɔrɔ in na a kana sɔn ka nin kɛ a kana sɔn ka nin kɛ n bɛ misali d'i ma maire bɔra k'u se kɛ an fana bɔra k'an se kɛ mais ko in juba caman fana ye dɔɔni b'an yɛrɛ la sigidaw la dɔɔni b'an n'a ye jumɛn ye i b'a sɔrɔ la sisan an bɛ a labɔ ɲina ɲama de bɛ bɔ a kɔnɔ koyi matelas kɔrɔ de bɛ bɔ a kɔnɔ serviette kɔrɔ de bɛ bɔ a kɔnɔ kɛsu kolon de bɛ bɔ a kɔnɔ jɔnni b'o kɛ minnu sigi b'a dafa olu de don o fana k'u hakili to yɔrɔ la san o san n'a fɔra ko gouvernement bɛ nin ɲɔgɔnna musaka de bɔ ka nin yɔrɔ kelen lakana san tɛ ban i b'a ye mɔgɔw bɛ se k'a k'a kɔnɔ tuguni alors que ɲamanbɔyɔrɔ dilen don mɔgɔw ma ɲamancɛlaw bɛ dugu kɔnɔ mais dɔw yɛrɛ b'a to fo samiyɛji sumalen waati min na u b'u ka minɛnw fara ɲamankolon bɛɛ fara ɲɔgɔn kan fɛn o fɛn tɛ mɔgɔ dilan o so kɔnɔ bilen i b'a ye u bɛ bɔ de k'u jɔ foseda la collecteur dawulo la k'a bɛɛ bɔ a kɔnɔ ko ji bɛ taa n'a ye ji bɛ taa n'a yɔrɔ jumɛn ba kɔnɔ kuma dɔ la n'a ma ba sɔrɔ a bɛ gulon n'a gulonna ji ma tɛmɛsira sɔrɔ a bɛ tiɲɛni kɛ dɛ o de to n bɛ fɛ ka profiter ni plateau na k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna c'est vrai gouvernement b'a la k'a se kɛ san o san ka musaka caman de bɔ nin baara in na est-ce que n'an ye nin jogo in yɛrɛ yɛlɛma dɔɔni peut-être gouvernement b'a la ka musaka min don a la bi caman bɛ b'o la n'o kɛra wari min bɛ fɛ o kɛ ka baara wɛrɛw kɛ parce que hali bi an mago bɛ caniveau la mais n'a fɔra ko caniveau labɔli yɛrɛ bɛ taa jɔ fo 100,000 n'a kunkan fɛnw na 200,000 n'a kunkan fɛnw na alors que caniveau tɔbaden bɔli bɛ yen peut-être que ni mɔgɔw ye dɔ bɔ o jogo ninnu na a ka ca ala fɛ musaka min b'a la ka don labɔli la o bɛ kɛ ka kɔrɔw dilan o bɛ kɛ ka kɔrɔlenw entretien kɛ
ka kɔrɔlenw réhabilité kɔrɔ jumɛn i ma béton kɔni sigi san 1 san 2 san 3 ji de bɛ tɛmɛ fɛ kuma ji ka jugu fɛ bama ji bɛ kɛ sababu ye k'a nɔ ka yɔrɔ dɔ kari ou bien mobile dɔ tɛmɛtɔ bɛ yɔrɔ dɔ kari ou bien sigida yɛrɛ la mɔgɔw yɛrɛ bɛ kɛ sababu ye jirijuw bɛ kɛ ka yɔrɔ dɔ kari donc an b'a fɔ o ma ko réhabilitation donc peut-être que n'an ye dɔ bɔ nin wale ninnu na a ka ca Ala fɛ musakaba min b'a la ka don labɔli la o bɛ kɛ ka réhabilitation kɛ o bɛ kɛ ka caniveau kuraw dilan o bɛ kɛ ka collecteur kuraw dilan donc an ka laɲini tɛ ɲinan bilen ko jamana ɲɛmaa ka bɔ tuguni nin n'a ɲɔgɔnna kama parce que baara ka ca jamana ɲɛmaa bolo nin ma adamadenw ni ka taa bɔ an yɛrɛ kɛwalew kama ni n ko ɲama bɛ bɔ a kɔnɔ ɲama bɔnni dɔrɔn tɛ fana o mɔgɔ bɛ Ala minɛ ka taa so jɔ ji tɛmɛsira la ji dun t'a tɛmɛsira bila e taara i ka so jɔ ji tɛmɛsira la alors i b'o so in kɔnɔ i bɛ Ala minɛ tuguni ka i ka ɲama bɔ i bɛ tila ka ɲama min produit i bɛ tila k'o bɔ tɛmɛsira kelen la ni kɔni ye o kɛ ji tɛmɛsira tɛ maa sigiyɔrɔ ye soso balo joli de la tiɲɛ tɛ wa mais ni soso kɔni sigilen korokara kɔ kan mada n'a bɛ joli kɔ yɔrɔ la ye dɛ soso sigiyɔrɔ ye korokara kɔ ye donc c'est pour te dire que Ala la an bɛ min ɲini mɔgɔw fɛ minnu sigin bɛ jiboli siraw la u ka sabali i m'a mɛn nɔ i bɛ tiɲɛ de don i yɛrɛ kɔnɔ i bɛ tila k'a don sigida mɔgɔw kunna ka sabali hali bi n'a ŋaniya bɛ maa wɛrɛ kɔnɔ u k'a dabila parce que n bɛ fɛ ka min fɔ c'est vrai collecteur min dilannen don bi ni gouvernement kan ka entretien a bɛ taa fɔ collecteur 1300 ni dɔɔnin san o san ni musakaba in de bɛ bɔ kɔni baara in kɛ an yɛrɛ kɛwalew y'a a fanba ye o t'a bali calon tiɲɛni kɛlen gouvernement ye a bolo sama a dɛmɛbaa tɔn dɔw fɛ n'o ye coopération allemande ye k'a sɔrɔ hali tiɲɛni ma kɛ gouvernement ye ɲɛbila kɛ k'a fɔ n'an ma dɔ fara Bamako collecteur kan ji bɛ tiɲɛni kɛ san o san ka collecteur fana aménager ka ɲɛ kɔbolo dɔw bɛ k'olu aménager ka ɲɛ Bamako i n'a fɔ Woyango o bɛ taa fɔ mètre 300 a jɔja 300 ani 400 ɲɔgɔn na kɔbolo wɛrɛ bɛ yen an ko ma cɛngolo o de bɔ commune 1 kɔnɔna ka na o fana bɛ taa fɔ mètre 400 ani 400 ɲɔgɔn na donc coopération allemande nana u ko u ka wari u yɛrɛ ka wari n'o euro ye ko o million 20 b'u bolo ka jamana dɛmɛ comme baara in a bɛ kɛ cogo di ni an sera k'olu labɛn o kɔ bolo ninnu labɛn ka ɲɛ a ka ca Ala fɛ jizo minnu jizo b'a ta fan sɔrɔ a b'a ta fan sɔrɔ donc n'a y'a ta fan sɔrɔ a nana ye k'a fɔ maa minnu b'a dawolo la f'olu ka wuli ka bɔ yen dɛ gouvernement ko k'o kumana n'olu bɛ wuli ka bɔ yen olu wulili ka bɔ yen o musaka ale bɛ jɔ o bɛ taa jɔ fo miliyari 3 n'a ɲɔgɔnna kunkan fɛn na baaraw bɛɛ bolo dara k'a ban pewu mais comme salon tiɲɛni kɛra a kɛra ladilikan bɛɛ ma gouvernement o minnu sigi b'a sira a kɛra ladilikan ye a bɛɛ ma an ye ɲɛfɔli kɛ ɲɔgɔn cɛ an ye kuma caman fɔ ani ɲɔgɔn cɛ pour que mɔgɔw k'a dɔn don nataw la san nataw la maa man ka sɔrɔ ni ɲɔgɔn na bilen hali ni samiya bɛna don e yɛrɛ kan ka lakanani min kɛ k'i yɛrɛ sɛgɛrɛ fɔlɔ yanni gouvernement yɛrɛ ka lakana ka kɛ e k'o waleya hakili la maa sigi bɛ a dawolo fɛ bi u dɔnnen don u tɔgɔ dɔnnen don wa musaka min kan ka d'u ma pour que u ka se ka wuli ka bɔ o bɛɛ dɔnnen don mais Ala y'an ka jɔnya jɔ an na ka na ni bana cɛjugu y'an da la o ye Ala ka lajarabili dɔw ye o ye baara in sumaya dɔɔnin n'o tɛ ɲinan baara in kun kurubukari donc pour dire que gouvernement b'a la ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ minnu kɛra san tɛmɛnenw na a ɲɔgɔnna kana jamana sɔrɔ tuguni mais fɛn min ye ɲinan ta bɔli kɔni o baara bannen don an b'a la k'a to papier ka s'a seyɔrɔ la dɔrɔn musaka ka di mɔgɔw ka an m'a tila fana entreprise caman k'a baara sɔrɔ pour que a bɛɛ ka daminɛ ɲɔgɔn fɛ a bɛɛ ka ban waati kelen yanni samiya ka don. Mon directeur kɔrɔfɔ ninnu diyara n ye kosɛbɛ nin bɛ an kunnafoni ka jira k'a fɔ jamana fana ma ɲɛna sɔnni anw yɛrɛ tun bolo a ɲɛnana parce que n'i ye a lajɛ anw bolo mai san nali avec les phénomènes de changement climatique maa si tɛ se k'a fɔ san nɔ ko san ko a bɛ daminɛ nin waati a bɛ laban nin waati sanu ta kɛra jizo ye a balila bɛɛ lajɛlen na e da sera jitɛmɛ sira yɔrɔ minnu ma collecteurs ma mais minnu fana ye so jɔli ye o yɔrɔ ninnu na est ce que sotigiw nɔ don walima maa minnu bɛ so yamaruya jɔli di papier di olu nɔ don la responsabilité. Bon nin kɛnɛ in kɛ tancogo la tant que enquête ma kɛ i t'a dɔn jɔni ni jɔni nɔ don mais ne bɛ fɛ k'a fɔ dɔrɔn an bɛ nɔ don bawo so jɔli sirakun na jamana sariya ko nul n'est censé ignorer la loi donc ko bɛɛ bɛ jamana sariya dɔn
abala ka jɔ aw mun dala no aw kan ka se ka dɔn min bala ka jɔ kan ka dɔn min ye sɛbɛn d'a ma n'a sɔrɔ sɛbɛn b'a bolo parce que ma dala ka fɔ sɛbɛn di la bi sɔn ka sɛbɛn di ne ka jate la dɛ ne ma sɔn ka dala hali bi ka fɔ sɛbɛn dala bi sɔn ka sɛbɛn di maa ka taa so jɔ kɔbolo kɔnɔ parce que an ka sariya ko kɔbolo a dawolo koyi mètre 25 maa si kɔrɔ to jango k'a kɔnɔna sariya de y'o fɔ koyi Mali kɔnɔ yan ko kɔbolo dawolo no an b'a fɔ ma tubabukan na ko berger ko maa man ka sigi mètre 25 yani ka so ma yɛrɛ jango ka taa se a kɔnɔna yɛrɛ ma donc ne ka jate la ma da la ni maa bi sɔn ka taa so jɔ papier d'o tigi ma ko ka jɔ mais n'a kɛra an bɛ diɲɛ min na bi ko bɛɛ bɛ se ka kɛ maa tɛ se ka fɔ nkalon don n tɛ se ka fɔ ko papier t'a la mais ni papier b'a la a tigi ma ka papier di ta di ni maa taara i ka so jɔ i mɛn k'i ka so jɔyɔrɔ tɛ ɲɛ min f'i ye o de don soso sigiyɔrɔ tɛ korokara kɔ ye donc mun ka sabali u kana nin baara fasugu ninnu kɛ i b'a kɛ bi min sara bi minnu sara ji fɛn na n'a kɛra ko a kɛra maaden nɔ ye e ka kɛwale nɔ ye i kan ka o ye i dusukun na fo ka t'i se kaburu kɔnɔ don min na k'a fɔ e de kama aw de jurula aw ka kɛwale de kama nin kɛra tiɲɛni ye jamanadenw ma ne hakili la n'u tulo bɛ na u kan k'a dɔn k'a fɔ ko nin kun t'an fɛ Bamakɔ yan fɔlɔ surtout mois de mai san min kun bɛna mois de mai san ɲɛnama tɛ kuma caman cɛ don waati yɛlɛma kow nalen don mais k'a fɔ ko san kun ka tiɲɛni kɛ Bamakɔ kɔnɔ na mois de mai ne famana k'o mɛn mais n'i y'a kɛlen peut-être que ji min kun bɛna kɔrɔlen a kun bɛ tɛmɛ sira min fɛ normalement k'a sɔrɔ a ma degun se maa ma olu de minɛ na o siraw minɛ na n'o siraw minɛ na ji bɛ fanga sɔrɔ dɛ parce que misali la n'i ye k'a lajɛ ji tɛmɛ sira la e ka gabakurun dɔ bila k'a boucher dɔɔni i b'a sɔrɔ a kun bala ka na k'a sɔrɔ gabakuru ma bila ani vitesse ni dɔɔni kun bɛ na mais gabakuru bilalen n'o y'a bloqué a kana tɛmɛ n'i ye gabakuru in da ka bɔ yen n'a ye bɔda sɔrɔ ani vitesse min bɛ tɛmɛ a n'o vitesse ma na koyi o de b'a to ji bɛ tiɲɛni kɛ parce que ni ji nana koron maa dɔw ka kɛwale fɛ a tɛmɛ sira la il suffit que ji ka bɔdani dɔ sɔrɔ a yɛrɛ force fɛ ani vitesse min bɛ bɔ o la o de bɛ na tiɲɛni ka caya donc mɔgɔw ka sabali u ka sigili dabila u ka nɔgɔ bɔnni dabila caniveau ninnu kɔnɔ u kana baara gɛlɛya an bolo u kana baara gɛlɛya an bɛɛ bolo parce que n'u y'a gɛlɛya an bolo u b'a gɛlɛya u yɛrɛ bolo parce que yan'a kɔlɔkɔlɔ ka s'anw ma o b'a sɔrɔ olu de y'a kɔlɔkɔlɔ sɔrɔ fɔlɔ e min b'a da fɛ yen nɔ e min sigilen tɛ kɔbolo yɛrɛ kɔnɔ e min b'a kin kɔnɔ nɔ bɛɛ de kan ka nin k'i kungo ye maa si man ka sɔn bilen nin ɲɔgɔnna walew ka kɛ sigilen ɲɛna a ka sigida la o temps b'a ye Bamakɔ yan san damadɔ in kɔnɔ mɔgɔw b'a fɔ ko nin yɔrɔ in tɛ se ka morceler nin y'anw ka fiɲɛ minɛ da ye ni géomètre na ko mètre da la ko a tɛ da la denmisɛnw bɛ bɔ nin kun y'an ka balontan terrain nin y'an ka misiri nin fana kan ka kɛ kɛwale de mɔgɔ man ka sɔn bilen fiyewu a ka sigida la maa ka taa so jɔ a ka kɔbolo kɔnɔ a sigilen ɲɛna ou bien mɔgɔ ka bɔ ni ɲama ye fa dɔ fɛ ka n'a bɔn a ka ji tɛmɛ sira la a sigilen ɲɛna bɛɛ de kan k'a k'i kungo ye samiyɛ min don dɔ filɛ nin bɛɛ k'i hakili to a la Bamakɔ yan n'i ye maa kɛtɔ k'a kɛ peut-être que dɔw ta bɛ se ka kɛ dɔnbaliya ye parce que ɲama yɛrɛ bɔyɔrɔ ma sɔrɔ a bolo a bɛ se k'i yɛrɛ mago bɔ a la yɔrɔ min na teliya la a b'o kɛ mais n bɛ don min ko bi Bamakɔ yan bɛɛ b'a dɔn ko n'i ye nin kɛ ko ɲuman tɛ parce que mun na an b'a ye ɲama ninnu dɔw bɛ bɔ sufɛ de donc depuis a kɛ waati a tigi yɛrɛ b'a dɔn k'ale bɛ la ka min kɛ ko ɲuman tɛ comme sufɛ gingiw fana bɛ yen an bɛ wele da bila o ma couvre-feu bannen kɔfɛ samiyɛ de bɛna don denmisɛnw n'a ye maa ye kɛtɔ k'a ta ɲama bɔ an ka caniveau kɔnɔ a ye dankara la a y'a minɛ ka s'a ma sariya b'a nɔ minɛ parce que sariya ko i man k'a kɛ ou bien dɔ ka taa an ka caniveau galagada dɔ kari béton kari ko pour que ale ka se k'a ka fɛn dɔ tɛmɛ o sira fɛ nin bɛɛ bɛ kɛ Bamakɔ yan caniveau min kun man ka kari jango ji ka tɛmɛ a fɛ e nana k'o dawolo kari cogo la k'e ka cogo dɔ jagoya tɛmɛ yen fɛ donc ji ye bɔda wɛrɛ sɔrɔ a yɛrɛ tuguni min ma prévu an ka plan kɔnɔ a bɛ taa tiɲɛni kɛ yɔrɔ la tuguni donc giron tigɛbaw ji fosse dawolo tigɛbaw ka sabali k'a dabila gouvernement musaka caman de don na san o san ka sabali k'a dabila an ka k'an yɛrɛ bakun kama fɔlɔ an minnu bɛ sigida la caniveau ninnu dawolo fɛ an k'o dɔn an yɛrɛ ye k'a fɔ nin tɛ wale min kan ka kɛ wa ni maa min y'a kɛtɔ ye fana i k'a fɔ a fɔyɔrɔ la a fɔyɔrɔ dɔ yɛrɛ an ka mɔgɔ lasigiden bɛ mairie kɔnɔ n'i m'a fɔ maire n'a ka lasigiden t'a fɔ an ka lasigiden min bɛ mairie kɔnɔ u b'a fɔ ko SACPN service l'assainissement a fɔ yen na ni min kan ka kɛ an b'o k'a tigi la donc n bɛ fɛ ka fɛɛrɛ fɔ an ka sariya ninnu a kuma an farin kosɛbɛ an b'a la k'an ye kura labɛn kura kan ka don gouvernement conseil des ministres la pour k'a bɔ parce que an y'a ye k'a dɔn i bɛ maa dɔ ɲɛgi bi ko dɔ la sini ma i bɛ tila k'a ye a bɛ segin a ɲɔgɔnna wɛrɛ kan an nana k'a fɔ alimani min bɛ bɛn a kan o de fanga don an bɛ lala an bɛna alimani yɛrɛ to yen pewu komi alimani ko a fɔra sariya y'a fɔ k'a fɔ ko alimani bɛ bin i kan en même temps i ni kasoladenw ka kan mais a ka ca ala fɛ an kɔni bɛ alimani de bin a tigi kan ka kasoladenw to yen fɔlɔ mais an bɛna se niveau dɔ la n'an ma fɛɛrɛ kɛ jamana in kɔnɔ yan nɔ k'a dɔw kɛ kasoladenw ye mɔgɔw t'a dabila
maa min sɔrɔ la siɲɛ kelen siɲɛ fila ça veut dire que Allemagne tɛ mɔgɔ ɲɛ e ta la bilen donc e ni min ka kan an b'e bɔ jamanadenw tɔ cɛ i cɛnnikɛla bɔra jamanadenw tɔ la k'i lasago yɔrɔ la san damadɔ n'o kɛra n'i bɔr'o la ka na ne ma da la hali ne ye ɲama ye i bɛ jɔ k'a kɔnɔ bilen donc o yɔrɔ de la n bɛ fɛ ka fɔ dɔrɔn ni Ala tun b'an ka jɔnya na ni bana jugu in ye tubabuw kun na n'u ka musaka ye gouvernement yɛrɛ kun prêt don février kalo tile 2 an kun k'an bolo di ɲɔgɔn ma woyanko kɔ ani cɛngolo kɔ olu baara kɔnɔ kun bɛ daminɛ parce que a musakaw kun sɔrɔ pewu mais kɔfɛ tubabuw yɛrɛ nana tuguni ko bon anw ye minnu kan ka wuli ka bɔ kɔbolo nin da la n'u kan ka taa sigi fan wɛrɛ fɛ n'an k'o ma ko réinstallation musaka de kun kan ka d'olu ma n y'o dafɛ o daminɛ émission daminɛ na a kun bɛ taa fɔ miliyari 3 n'a kun ka fɛn na o musaka in a n'o wuli cogo Mali ka taabolo kun b'a la mais u ka fɔ la ko diɲɛ seleke 4 tɔnba ka taabolo fana bɛ yen ko an ka taabolo in kun kun dala ka ɲɔgɔn minɛ ka ɲɛ donc u nana ni maa faamuyalen ka bɔ Faransi ka na fara an kan ko an ka gafe in ta tuguni n'an ko ma ko plan d'action de réinstallation k'an k'a ta tuguni k'an k'a lajɛ k'an k'a ni diɲɛ seleke 4 tɔn n'o ye Nations Unies ko k'o taabolo ani Banque mondiale diɲɛ seleke 4 banque ko k'o taabolo lajɛ a la ko parce que olu ka jate la n'i ko i bɛ maa wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la projet dɔ cadre kɔnɔna na ka taa n'a ye fan wɛrɛ fɛ ko n'i ma farati k'i bɛ dɔ fara a ka sɛgɛn kan n'o an ko ma tubabukan na ko pauvreté ko donc olu ka laɲini tɛ ka maa wuli ka bɔ a sigiyɔrɔ la ka taa fan wɛrɛ fɛ projet dɔ la hukumu kɔnɔna na ka taa sigi fan wɛrɛ fɛ jango dɔ bɛ se ka fara a ka gɛlɛya kan parce que olu sigi kun ye ka adamadenw lakana ka bɔ gɛlɛya jugu tɔɔrɔ ma u nana an ko bon n'a ko ten mais n'a kun ye nin fɔ an ye depuis a daminɛ an filɛ kɛnɛ min kan an tɛ bila o kan an kun b'a daminɛ n'o de ye fɔlɔ mais Mali kɛlen k'a ta kɛ aw tila ka na tuguni ko an bɛ fɛ a ka kɛ o ye bon problème t'a la waritigi ta ye tiɲɛ ye an jɛna n'a ye olu de ye waribɔlaw ye olu ye waribɔlaw ye donc an ko bon an ka segin o donc u nana ni bureau dɔ to yen bureau international ko SLR olu fana ye maliyɛn faamuyali dɔ ta i n'a Dravé n'a ɲɔgɔnnaw k'u k'a lajɛ u ka papier in ta tuguni an ka segin k'a kɔnɔ kumaw lajɛ yɔrɔ min na an n'u tila ka ɲɔgɔn ye an k'o falen yɔrɔ min na an n'u bala ka ɲɔgɔn ye an k'o falen o de senfɛ maa minnu nana ka na kɔbolo in ta jɔja fɛ n'o ye woyanko ye n'o bɛ taa fɔ kilo 3 mètre ba 3 ani 4 na 400 na ani cɛngolo u y'o fana dawolo ta ka taa u bɛ daminɛ Bangoni na ka taa bila fo an ka fura usine min bɛ yen n'o ko ma ko OMPP a bɛ taa jɔ yen mais tubabu ninnu nalen olu ko ko baara in tɛ se ka jɔ pont min filɛ nin ye usine fura usine kɛrɛfɛ n'o UMPP kɛrɛfɛ k'olu ka jate la ko an kan ka tɛmɛ n'a ye tuguni donc u ye mètre ba 2 ɲɔgɔnna fara a kan non ba 3 yɛrɛ parce que ba 2 ni 900 dɔɔnin donc u ye mètre ba 3 ɲɔgɔnna fara a kan tuguni pour que a ka taa fo ba la donc n'o y'a ye an bɛ bɔ commune 1 kɔnɔ ka don ni commune 2 fana kɔnɔ alors que projet in dan bɛ commune 1 de la maintenant an ko an sɔnna o fana ma parce que an b'a ɲɛri nɔfɛ o n'olu ka jate la o maa fila olu ka jate la ko n'an danna UNPP pɔnyɔrɔ la ko baara bɛ kɛ tɔ ka jɛ an ko an sɔnna n'a ye yɔrɔ baara bɛ segin kɔfɛ dɔɔnin tuguni sinon an kun hakili la an bɛ nin bɛɛ ban ɲina donc a silen tɛ gouvernement malien yɛrɛ la koyi gouvernement malien kɔni y'a ka kɛ mais i dɛmɛbaa n'o ko n tɛ fɛ ka n ka wari bɔ ka don na tant que an ma nin ɲini nin yɔrɔ la an bɛ obligé ka kɛ mais nin bɛɛ fɔra kɔfɛ de anw fɛ baara banna waati min na nin kuma ninnu bɛɛ nana kɔfɛ de o fana taara u hakili jagabɔ bon dɛmɛbaa tɔnkolo Nations Unies ko non ko an ka baara kɛ ni Nations Unies ka sariyaw ye komi o b'an bɛɛ ka sariya sanfɛ Nations Unies ka sariya b'an bɛɛ ka sariya sanfɛ jamana bɛɛ ka sariya sanfɛ donc an jɛna n'a ye o de ye baara sumaya entre temps bana jugu in nana min kɛ alors tubabu minnu tun b'an fɛ yan nɔ n'an n'olu de tun bɛ sigi a fɔ nin baara la a fɔra ko caman ka don faso la bana in ɲɛsiranya kama mais o ma baara jɔ dɛ an n'u b'a la ka baara kɛ video conférence la n'an ye papier min dilan an b'a ci u b'a signer u b'a bila ka na d'an ma mais peut-être n'an kun bɛ ɲɔgɔn kan yan baara tun bɛ teliya ka tɛmɛ nin bɛɛ kan donc don nataw la an bɛna lajɛ hali bi nin kɔ bolo 2 in kɔni a baara ka kɛ Bamakɔkaw ka sigiyɔrɔ ɲuman sɔrɔ a la parce que fɛn caman de bɛna k'a dawolo 2 la o ye an ko ni cɛngole hali balontanw bɛna dilan a la les loisirs denmisɛnw kama donc a bɛna kɛ labɛn sɛbɛma yɛrɛ de koyi balontan terrain ani sport kɛyɔrɔ kɔni sigiyɔrɔma 5 bɛ kɛ kɔbolo kelen na 4 bɛ kɛ kelen la donc a tɛna kɛ aménagement fitinin k'a komi k'a kɔnɔna dɔrɔn labɛn o tɛ o baara tɛ baarabaw de bɛna k'a la fɛn bɛ taa fo miliyari ko la kɔni miliyari 10 ɲɔgɔnna na fo ka don miliyari 20 ɲɔgɔnna na yɔrɔ o tɛ baara deni donc nin de la an b'o baara la waati min an taara sɔrɔ dɔw na bɛ étage jɔ kura jɔ ka bɔ salon na ka na ɲinɛna dɔ ye étage jɔ
mais est-ce que mon général ale tigila mɔgɔ fana men kalama o be an segi kana an ka ɲininkali wɛrɛ la min ye de k'a dɔn responsabilité c'est-à-dire que nin ko in bɛɛ bɛ ka kɛ mais a problème yɛrɛ ye jɔn ye parce que nin kɛnɛ kelen kan même profiter ka monsieur le ministre fo le ministre de l'environnement de l'assainissement et du développement durable monsieur Ousseini Amia Guindo an sigira nin kɛnɛ kelen kan a y'o de fɔ clairement i n'a fɔ i b'a la k'a fɔ cogo min na k'a fɔ ko ministère de l'environnement walima a ka service technique tɛ yamara di ka so jɔyɔrɔ la mais maa minnu b'a la ka o plan dibi parce que yamara tɛ man kɛ maa bolo ka étage jɔ ka sɔrɔ autorisation de construire ni o ye yamara ye k'a fɔ so jɔnyɔrɔ in na kɔlɔlɔ t'a la e kan kɔlɔlɔ t'a la sigida kan mais o tigilamɔgɔ bɛ se ka na so jɔ projet ka o tɛmɛsira na cogo jumɛn na ji tɛmɛsira fana na c'est que suntura bɛ fɛ k'a f'i ɲɛna dɔrɔn mais est-ce que mon directeur est-ce que tiɲɛ yɛrɛ la aw fana y'a ka jɔyɔrɔ k'o la ka ɲɛfɔli kɛ maaw ɲɛna yɔrɔ in minnu bɛ yen nɔ kaba a b'a fɛ k'olu lawuli ka bɔ yen maa minnu sigilen nɔ kaba a b'a fɛ k'olu lawuli ka bɔ yen jango maa kura wɛrɛ ka na tuguni k'a bɛna so jɔ ka tila k'o fana kɛ étage ye mon général. oui c'est-à-dire que i b'a sɔrɔ la jamana in kɔnɔ bɛɛ n'i jɔyɔrɔ de don so jɔ m'a daminɛ service de bɛ Mali kɔnɔ yan nɔ min kan ka taa tigi sɛgɛsɛgɛ depuis u bɛ biriki fɔlɔ dalen u bɛ taa lajɛ est-ce que réellement yamara sɛbɛn b'a bolo ka so jɔ ni yamara sɛbɛn t'u bolo u b'u ka burɛtiw n'u ka pelle bɛɛ cɛ o b'an fɛ yan bɛɛ n'i ka baara de don bɛɛ n'i ka baara de don mais ni dɔ de m'a ka baara kɛ a bɛ kɛ gɛlɛya ye n'i y'a mɛn assainissement agent t'i jɔ maa ma ko e ye so jɔ a mun na o k'a sɔrɔ la min kan ka bɔ ka na fɔlɔ ka n'a lajɛ a n'a ka burɛtiw de b'a bɛ dingɛ sen na waati min na o kan ka a kɔn bon a dɔw bɛ kɛ kuma la i b'a sɔrɔ a bɛ kɛ yɔrɔ min na anw ka taali tɛ yen ten kosɛbɛ parce que ni baara tɛ yen waati min na i bɛ taa sɔrɔ anw ɲɛsin bɛ Bamako kɔnɔna de ma ka caya donc nin bɛɛ la ka jɔyɔrɔ min na nin a yɔrɔ ka jan kuma dɔw la an bɛ se ka ni baara tɛ sɛnɛ waati min i b'a sɔrɔ an ka agent tɛ taa ka caya peut-être que n'an kun y'a ye joona an kun n'a ɲɛfɔ n'an ka maire kun na commune mɔgɔw y'a joona an n'a ɲɛfɔ mais sigida mɔgɔw de b'a tigi ye joona fɔlɔ o de tun bɛ fɛ ka wele da kɛ mɔgɔw ka ɲɛfɔli kɛ joona téléphone dama na i b'a an wele k'a fɔ nin bɛɛ la ka kɛ nin yɔrɔ in na parce que baara jɔlen a kɛra sababu ye anw ka munumunu sumayara a yɔrɔ min na ka caya o de bɛna n'a ɲɔgɔnna ye mais mɔgɔ dɔw de bɛ Mali kɔnɔ minnu ka baara bɛn bɛ a ma k'a dɔn k'a fɔ nin man ka yamaruya mais o bɛɛ la maliyɛn jalagɛlɛ bɛ yen dɛ dɔw yɛrɛ b'a dɔn cɔyi nin ti kɛ mɛ n b'a kɛ n'a kuma wulila n b'a kuma kɛ ɔ n'i b'o jamana faso kɔnɔ foyi kana bali i la bilen foyi kana bali i la bilen sigida la donc o yɔrɔ la ne tɛ se ka n to plateau in na k'a fɔ ko n b'a fɔ ko dɔn nɔ don dɔn nɔ tɛ mais en réellement an bɛɛ nɔ don parce que an bɛɛ kan ka munumunu a yɔrɔ la kuma bɛɛ an bɛɛ kan ka taa turu cɛ a yɔrɔ la kuma bɛɛ mais i b'a sɔrɔ ni baara ɲɔgɔnlen don anw yɛrɛ bi fɛn min b'an an tɔɔrɔ kosɛbɛ o de ye ɲamanko ye Bamako kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ dɔ ye ɲamanbɔyɔrɔ kura dayɛlɛ Bamako kuma bɛɛ i b'a sɔrɔ dɔ kɛ bɛ ka kɛwale jugu dɔ kɛ an bɛ taa poubelle sigi siradaw la mɔgɔw bɛ taa se fo poubelle kɛrɛfɛ ka sɔrɔ ka ɲama bɔ duguma bon siraba dɔw bɛ yen nɔ ɲama man ka kɛ yen o ye faamaw tɛmɛsiraw ye o ye adamadenw ka ni lahana yɔrɔ ye kuma dɔ la mɔgɔw bɛ taa ɲama bɔ yen donc i b'a ye nin baara sɔnsɔrɔlen tancogo la kuma dɔ la an bɛ taa ka taa ɲɛsin olu ma ka i b'a sɔrɔ an ka agents ɲɛsin bɛ o yɔrɔ de ma o peut pas que Bamako ka nɔgɔ pour munumunu salo kɛ Bamako kɔnɔna de la faut pas que maa ka wuluji bɔ k'a bila caniveau kɔnɔ sariya y'a kɔn il faut pas que mɔgɔw ka ɲama bɔ sira dɔ la sariya y'a kɔn donc olu bi u ka baara fanba bolo de kan maa tɛ sigi n'a ye k'a fɔ ko nin bɛɛ kelen mɔgɔw identifier k'a dɔn k'a fɔ e ni karisa kan ka wuli ka bɔ yan o tigilamɔgɔw yɛrɛ b'o kalama o tigilamɔgɔw k'a ye maa wɛrɛ b'a ka village jɔ olu kɛrɛfɛ yen tuguni village kura jɔ yen nɔ u ma fɛn fɔ o de tun b'a fɔ ko an bɛɛ nɔ don bon donc an kan k'an bolo di ɲɔgɔn ma o de tun bɛ profiter a ka micro la k'a fɔ e min ye nin ɲɔgɔnna kɛtɔ i ka yɔrɔ la i kan ka laseli kɛ ale min b'a la k'a kɛ fana k'a dɔn k'a b'a la ka min kɛ ko ɲuman tɛ parce que ni fanga ko a bɛ baara kɛ don min na a étage n'a kunturu bɛ ci ka bɔ yen jamanadenw ka hɛrɛ kama e kelen ka hɛrɛ kama an tɛna jamanadenw bɛ pénaliser mun k'a dabila n'a danna ne kɔni ma ko baara de kan ka kɛ cogo la maa maa kɛmɛ ka so de jɔ jiboli sira la ka degun se adamadenw ma ni solution wɛrɛ ma sɔrɔ a kunna a se ka ci ka bɔ yen nɔ jamanadenw ka hɛrɛ kama maa tan naani maa tan ni saba ka sa e kelen juru la sariya m'o fɔ hali ala yɛrɛ m'o fɔ donc o yɔrɔ de la ne ko an bɛɛ nɔ don mais dɔw ka nɔ ka jugu ni dɔ ta ye parce que so tɛ se ka jɔ fiyewu ni dɔ ma yamaruya di wa se bɛ maa min ye fɔlɔ ka santier jɔ olu tigiw fana dɔnnen don jamana kɔnɔ parce que n b'u ye u bɛ taa burɛtiw cɛ santier la parce que yamaruya sɛbɛn t'a bolo donc nin de tun bɛ ne fɛ ka f'i ɲɛna
mais plateau in sanfɛ ta ka sina ko karisa de nɔrɔ directement a bɛ gɛlɛya. Mon général la a diyara n ye an b'i fo halisa jamukan sera kuncɛyɔrɔ la ni an ye jamana sariya suma ta k'a lajɛ sariya sen 15nan o de bɛna kuma fɔ ko jamanaden bɛɛ kelen-kelen ni sigida sanuman ka kan wa sigida kɔlɔsili ni a lakana ye an bɛɛ lajɛlen ma wajibi ye article 15 de la constitution. Toute personne a droit à un environnement sain. La protection, la défense de l'environnement et la promotion de la qualité de la vie sont un devoir pour tous et pour l'État. O sariya sen na waleyali e bɛ se ka jamanadenw kunnafoni ni hakilina jumɛnw ye k'a ɲɛsin jiko kasara ma ɲina ala k'an kisi a ma. Ne bɛ se ka jamanadenw kunnafoni min ye o de ye hali bi ka segin ka tuguni an bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ k'an kungo don. Ni environnement ni bɛɛ y'a k'i kungo ye a tɛna fɔ bilen ko assainissement kelen de ka baara don, a tɛna fɔ bilen ko eaux et forêts kelen de ka baara don, a tɛna fɔ bilen ko mairie kelen ka baara don. Bɛɛ k'i ka bulonda furan ka jɛ bani n'a kɔrɔ de ɲɔgɔn na dɛ. Ni kunun don bɛɛ de tun bɛ sɔgɔmada fɛ maa tun bɛ wuli sɔgɔmada fɛ o tun b'a fɔ ma ko ladonnikɛla de tun bɛ taa bulonda bɛɛ lajɛ ka taa ni bɛɛ ka yɔrɔ furan ka jɛ. Kuma dɔw o yɛrɛ bɛ don fo so kɔnɔ koyi ka taa lajɛ n'a sɔrɔ i ka jifiɲɛ ye n'a kɔnɔ jɛnbɛ u bɛ jifilen fa k'a sura kɔnɔ k'a sura kɔnɔ ka tila k'a soli k'a lajɛ n'u y'a sɔrɔ buruburu b'a la dɔrɔn ya baara wulila que e ma ji sɛnɛ dimi. Donc ne bɛ welewelekan min kɛ maliyɛn bɛɛ ye o de bɛɛ k'i hakili to nin yɔrɔ in na ko an bɛɛ kungo don. Sisi jugu b'a la ka bɔ a ka sigida la a y'an wele. Dɔ b'a la ka wuluwulu kari k'a ka ɲɛgɛnji bɔ ka bila a kɔnɔ a y'an wele sariya kɔ. Dɔ ye ɲama bɔ k'a to a ka dingɛ kɔnɔ ka dingɛ geren a y'an wele. Non ni bɛɛ y'a k'i kungo ye a ka ca Ala fɛ gouvernement b'a la ka musaka bɔ bi caman bɛ bɔ o la. Hakɛto bɛ na salon ma. Wasalim. O la ni ne kun ye an garisɛgɛ ye bi Sariya Blon kɔnɔ ji ka walankatali jiko kasara yɛrɛ Mali kɔnɔ hakaja ka se Bamako ma kɛrɛnkɛrɛnnen la. Kasara ninnu an ka maa welele n'o ye inspecteur général des eaux et forêts Ousmane Sidibé, directeur national de l'assainissement et du contrôle de pollution et des nuisances DNACPN ale de ye an bilasira ka kibaruya jɔnjɔn ninnu di an ma cogo min na an bɛ se ka jiko kasara in kunbɛn. Donc kuma kɔnɔ aw y'a faamuya sanna k'a fɔ ko an bɛɛ lajɛlen kelen-kelen nɔ de ye ni wale ninnu ye ni yɛlɛma n'a fɔra ko an ka yɛlɛma bɛ daminɛ an bɛɛ kelen-kelen na i n'a fɔ jamana sariya suma b'a fɔ cogo min na la constitution du Mali article 15 o la an bɛɛ lajɛlen ka sɔn ka ninnu kumakan ninnu ladilikan ninnu ta ka baara kɛ n'a ye a ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ dɔ la bi ni e y'i sigi k'i tako t'a la sini e t'i ta dɔn dɛ hali n'a sɔrɔ e ka ji tɛ e ka du tɛ jitɛmɛ sira la a bɛ se ka kɛ denmisɛnninw bɛ se ka na a yɔrɔ la walima san bɛ se ka don e ni yɛrɛ ka du ni ɲɔgɔn cɛ ko ka ca o la an bɛɛ lajɛlen kungo de ye nin ko ninnu ye an bɛ dugawu don samiyɛ daminɛtɔ min filɛ nin ye ala ka samiyɛ ala ka kuncɛ hɛrɛ la ala ka jamana in basigi bana min bɛ jamana in kɔnɔ ala ka jamana in kisi a bɛ maa minnu na ala k'u kɛnɛya minnu fatura ala ka hinɛ u la ala k'u dayɔrɔ nɛɛma an minnu yɛrɛ ye kɛnɛmaw ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi o la ji ka walankatali nin ye an kɛlen ka a ko daminɛ mais ni ala sɔnna waati wɛrɛ mun ye sapeur pompier ye baara cakɛda ɲɔgɔn min bɛ assainissement n'o ye saniya tigilamɔgɔw ni pompiers ni ɲɔgɔn cɛ n'ala sɔnna an fana minnu wele o kɛn bɛ ka zone de risque minnu yɔrɔ minnu fana jateminɛ k'a fɔ ji bɛ sɔn ka tiɲɛni kɛ yan yɔrɔ ni ji nana ka walankata n'ala sɔnna o fana na dangari u na an bilasira o kibaruya ninnu na o la an b'a fɔ aw ni ce jamukan in kanu na jamana kɔnɔ ani jamana kɔ kan an ka foli bɛ aw bɛɛ lajɛlen ye nin waati in sigida fɔlɔ fo ka taa bila sigida 6nan na Bamakɔ an b'u bɛɛ fo yɛrɛmarakafo ɲɛmaw ka wakili lajigi jamanakuntigi ka kuma na salon ko aw ye aw jɔ aw jɔyɔrɔ la maire a y'a jɔ aw jɔyɔrɔ la n'a ye service centraux dɛmɛ n dalen b'a la an bɛ sɔn ka kisi ka bɔ nin kasaraw ma o la ni ala sɔnna waati wɛrɛ an ni pompiers an na ɲɔgɔn sɔrɔ walasa ka se ka kibaruya wɛrɛ da aw tulo kan jiko kasara in na Mali kɔnɔ o la a k'an mɛn waati wɛrɛ salamu aleykum wa rahmatulahi taala wa barakatuh.